بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اكن ñaare ablandan mafo ini wati ini tle ani wati ami wati la tle fana bor awo ko ni ame so soli bi fajiri so mada ci ko tle de mabbo ni tle bora ko bu ñana bu o jey e tay bi ji kande ñaare hakli mako ko ji anita suma tseke mino kele ngono jinin tasma tseke mino kele ngono o tseke gam nangele ngono le emuna ayo e jibe tasma fa ko ti ben o ti ben aha jibe tasma fa ko nafiki ni zone tseke sigi nyoy ay fiu emuna e zon ale bi dangi ka barawke nafiki du nale aya ba fo ay ulu tseke o lu ti ben aha uli fana ti ben la ko nafiki ni kilogram fana tseke barake nafigi ni kilogram fana se ka boroke ay emuna kilogere ni no be borola figi pre nafigi du me i dengi ga kuma fodi ne if e kengi denga femi fo ni e pre no e yaro ay no ga tigila mo ko boroko no timede o timede ko baru ko ni esisi ko tabakoro de ko ni esisi ko tabakoro oje shishi te bonita sumate mu ni shishi ko ni se ke tasma de be amba ku jeni muy ko tasma fo dala ti dajeni ba mono ko tele ka tasma fo dala ko ti dajeni ayati dajeni o ko ka tasma fo dala ti dajeni ka tasma fo dala est-ce que parce que tasma ka kala ka fo dala tasma est-ce que o foli bi dajeni ay donc ko kuma jugu fo ko ti ma dajeni o ololo kuma jugu ma dajeni o mais ba hakili dusul tor wetchen adewa ko kuma jugu abi seka dusul toro ka hakili toro mais da ko ni ba saka fo foto bo daba fo voilà bon bismillah aba biye novembre kalo kile kononton samba fla ale ni mugan ani kele samba mugan ani kele ce wati kara de non wati kara ci bi ma jiñeda wetchen bi fana di ñeba ba mono ko tele wetchen don temena don ti wele donna ba mono ko tele ko don ti wele donna non ko ni mo puede don ti wele donna de bi exemple fla di mo kununi bi asimi fe waske wekele kununi bi be ka fe ni ko wekele ayo donc bon profote ndo hakki jigi do ndo afle ni kene kandado asimi ka kunu naka bi e don't wele dona la fora asimi bi ala ke nyema fembe bi dama ma ba ko sa bi damuna u ba ta dama ba fo je tumi ngala kana so na abe wuli ka ko kati awaka shari ta ma boyla wati mina ibi seka ka ba masala fengo be ba ta dama ma sisa data hala data mana u ye clair kilonde donc don't wele dona ala kan ta nyandro ami kotewa odo ayaka telefla matema o fana kera janguna maga wadi ni gati yala la o fana kera amaga atete maga wadi kamata amasawa o era ga sangele yesini alfa me sandange jene ba alfa ko moyala ni alfa ko oche o ni alfa ko musa to maga samugani sabage amaba abana obi nyema ayi obi manibilia fieu famo ko miro wala ibi ta de te biteme les hommes passent le mal reste voilà faut me go fam ko foté de hakil jigido avec karamo nyina wo yudo aba damne ni gafemi oye esor oye fasere ka fasiri l'esoro ko di nyeta est-ce que am nyeta saraka ayo bismillah esor aba damne ni ale mi metalike kena ko ta fanfelana ayera ka fo ko sage femme chaman koni olu kon be bamako ya no de ko nga anga togo daw kon na ayera ka fo ko sage femme ko gelea kon be olu la ko wala sa muso ale ni den olu ka kena kon be se ka sabati chugo mino kon ye la nyini kon ke ministre so mo ko fe no so se ka fere be la jelen tiga wasa anga togo dala de docteur so munu be olu fena se ka sage femme olu soro chugo mina ina fo alaine no chugo mina esor ale kala seli oyeni alibi amto esor ale konnana nga sisamta fintigila ka olu ka kiriblo kon konnana ira ka fo olu ka o baro ko ni daminena
affaire saba o kɔni o be a kɔnɔna na me wagati min na i ko sisan esor ale ka laseli o ye nin ye hali bi an be to esor ale kɔnɔna na esor a yira k'a fɔ ko mali kɔni a be ka taa ɲɛ wa a tɛ ka siran fɛnɛ hali n'a sɔrɔ sedaw mɔgɔw kɔni ɲangini ta k'a ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ma ko o bɛɛ n'a ta ko mali kɔni ko a be ka taa ɲɛ ko sedaw ka ni ɲangili kofɔlen kɔni ko a be dankari kɛ maliyɛndenw olu kɔni ka choix kɔnɔna ka sabu kɛ maa minnu be sisan ko maliyɛndenw de kɔni ye danaya ta ka da u kan min be tali kɛ u ka nisɔngoya yiraba min kɔni kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma kɔrɔ ka o bin ko do hukumu kɔnɔna na ko maliyɛnw y'a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔlen minnu kɔni be an be wagati min na i ko sisan ko u dalen no u la ko wa ko u bo o kɔ ko o bɛɛ n'a ta ko sedaw mɔgɔw kɔni nana ka ɲangili kɔni ta ka ɲɛsin u ma ko sedaw kan wale kofɔli ko a be dankari maliyɛndenw olu ka choix o la esor ale ka laseli o ye nin esor bila kɛrɛfɛ n'i y'o dabiri nouvelle horizon an ko dayɛlɛ Nouvelle Horizon ale kumana fɛn min kan o de ye maa minnu ni olu kɔni be faso ka nafolo kɔni kan ka o buruja o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na cakɛda min be n'a be fɔ ma ko OCLI ale ni pôle économique et financier olu kɔni kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an be wagati min na i ko sisan wasa ka se ka dunkojugu o be se ka kɛlɛ ka bɔ mali kɔnɔna na cogo min na Nouvelle Horizon ale ka laseli o ye nin ye Nouvelle Horizon ale kumana sedaw fɛnɛ ka ɲangili kɔni kan ka ɲɛsi an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ma Nouvelle Horizon ale kɔni kɛn bɛ ka ɲiningali tɛngu ko ni ɲangini min kɔni talen filɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko yala ko camancɛ fanga bena se ka a kun wa Nouvelle Horizon ale kɔni ɲiningali kɔni tɛngu yen nɔ molen kɔni nɔ be tali kɛ camancɛ fanga ale kɔni be se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale ni politiki mɔgɔw be se ka sigi ka kuma cogo min na kɔni Choguel Kokala Mayiga ni ale ka laseliw ye ɲiningali kɔni tɛngulen be a ko yala Choguel Kokala Mayiga camancɛ fanga ko yala a bena a laban wa Nouvelle Horizon ale kɛn bɛ ka o ɲiningali o tɛmu o jaabi t'an bolo ne bɛ taa Asimi ɲininka le républicain ale kumana ale fɛnɛ kumana n be tali kɛ sidaw ale ka ɲangili o ka olu fɛnɛ yira k'a fɔ ko ni ɲangili kofɔlen kɔni ko a be dankari kɛ maliyɛndenw olu kɔni ka laɲini o la républicain ale ka laseli o ye ni hali bi an to républicain ale kɔnɔna na ɲɛnaminifɛn olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na cakɛda min kɔni ɲɛsinen no ɲɛnaminifɛn olu kɛlɛli ma ni o ye office central des stupéfiants ye ale kɔni ye drogue kofɔlen dɔw minɛ drogue minnu yɛrɛ musaka be ti jɔ fo sifa wari miliyari kelen ni a kunkanfɛn o la kɔni ni baara kofɔlen kɔni kɛra n be tali kɛ office central des stupéfiants olu mɔgɔw olu fɛ n'i y'o bila le reporter an ko kɔrɔni lajɛ reporter ale kumana a ko di reporter ale kumana fɛn min kan ko wasa da dumuni sɔngɔ olu be se ka jigin cogo min na ko camancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔw be wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen na wasa da dumuni sɔngɔ camanba kɔni be se ka bɔ a la cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin hali bi an to reporter ale kɔnɔna na reporter a yira k'a fɔ ko semaine africaine du pétrole ko o baaraw kɔni bena kɛ Dubai ni o ye farafina pétrole tɔgɔla don kɔni ye o baaraw kofɔlen olu bena kɛ Dubai ko ni kɔni ye chance ye mali bolo a be se ka taga pétrole ko kuma kɔni lase nin kɛnɛ kan cogo min na wasa dɛmɛ be se ka taga ɲɛsin mali ma pétrole ko o be se ka sabati cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin ye hali bi an to reporter ale kɔnɔna na reporter a yira k'a fɔ ko a tete kɔni fatuli a sangelen kɔni o ye sine ko sangelen kɔni kɔfɛ ko hali bi a bi n'a fɔ a tete kɔni ko a nimisa kɔni a be maliyɛnw la a tali nimisa be maliyɛnw na reporter ale ka laseli o ye nin o bila kɛrɛfɛ gafe mun togo l'indépendant a kɔnɔ ko fɔ an ye indépendant ale kumana Faransi ale ka ministriso min be ni o ɲɛsinnen no Faransi ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ministriso ka kumalasela ni o ye Anne-Claire Legendre ale laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko sedaw kɔni ɲangili min kɔni ta ka ɲɛsin mali ma ko Faransi be sedaw kɔni ka ni décision kɔni ko u b'a jukɔrɔma kɔni dondo ko u be a kɔ fɛnɛ k'u be laɲini fɛnɛ kɛ union européenne mɔgɔw fɛ olu kɔni ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa ni ɲangili kofɔlen min kɔni kɛra sedaw mɔgɔw fɛ a be se ka lawaleya i n'a fɔ a laɲininen no cogo min na ni ye Anne-Claire Legendre ale ka laseli ye ni ale ye fana ministriso min ɲɛsinen no ni Faransi ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma o kuma lasela ale ka laseli ye ni ye ka bɔ indépendant kɔnɔna na hali bi an be to indépendant kɔnɔna na indépendant kɔnɔna na yira k'a fɔ maa dɔ kɔni be ni ale kɔni be kalata koɲɛw olu dɔn kosɛbɛ ale kɔni interview dɔ kɔni accordé indépendant mɔgɔw ye
interview kon sen fa ira ka fuko kala ta ko fole mini akanga ke février kalo kilo mugan ani wolonfla san bafla aleni mugan ani fla ko obsega ke condition saba o de konnana ko ira ka fuko condition folo o de metalike kala ta ko sharia o kaseka olu koni jate mine aleni ka collège électoral ka o kon convoqué sani décembre kalo chamanche koni che ko o e condition folo condition flan koni mi ko ka wasade kala ta koni olu ke dugula dugu minnu olu kɔni kodɔnnen no sɛbɛn kɔni kan o kɔni o ye condition filanan ye condition sabanan ye min ye ko cakɛda minnu kɔni kun be fɔlɔ la ni olu ɲɛsinnen no kalata koyanw ɲɛnabɔli ma ko olu kana ci ka bɔ ko nka dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ka se ka dɔ fara u ka baara o kan cogo min na ni condition saba ale kɔni nin de fɔ ko ni ninnu kɔni sera ka lawaleya ko kalata kofɔle ko a bɛ se ka kɛ février kalo tile 27 san 2022 indépendant ale ka laseli o ye nin indépendant bila kɛrɛfɛ an ka kuncɛ l'indicateur du renouveau ye indicateur du renouveau ale kumana fɛn min ka politique ko ta fanfɛla na politique tɔ min bɛ n'a fɔ ma ko kodɛma ale danga ɲɛma fɔlɔ n'o ye premier vice président ye ma ko fɔlɔ yɛrɛ ye Sadu Aruna Jalo a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ kodɛma o kɔnɔna o la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau ale ka laselu kɔnɔna na siraw kɔni ɲagili min kɔni ta ka ɲɛsi Mali ma mais mɔgɔ kɔni bɛ ka wuli ka nisɔngoya yira kɔni kɛ ni ɲagili kofɔle o kan caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko siraw ni wale min kɔni kɛ ni ko ni wale kofɔle bɛ dankari maliyɛndenw olu ka laɲini o la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin an bɛ saloli kɛ ni ale ye ayiwa tubarikala bon CEDEAO fana comme u ma ɲangini u ma se embargo kan an kɔni bɛ taa ka segin la maintenant olu ni faama bɛ ɲɔgɔn na ko ni fiɲɛ ba wuli a bɛ yiribaw de bi ka tɛmɛ yiri fitininw kan n'a fɔ faama de tɛ taa faama k'u jɔ yɔrɔ u b'u yɔrɔ bon o fana ye hɛrɛ ye parce que u ka wari u k'a to yan an ka dun ɲɔgɔn fɛ yan n'u ka taa n'a ye ko kan ka taa bila o fana ye tiɲɛ voilà a tɛ wa Etienne Ɲare Bamako Bamaɲare bulon b'a la tɔgɔw bulon dɔw la mais bulon dɔw ba Bamako u m'u bila gansan o bulon n'u ka ŋaniya bɛ ɲɔgɔn na parce que an ka ɲɛmɔgɔ y'a lajɛ farafina gun kan ani diɲɛ gun kan maaba mun ye tɔgɔ sɔrɔ mun ye farafina ka baara kɛ ka yiriwa ka tɔgɔ sɔrɔ a ma o do bulon dɔ bɛ Bamakɔ yan hali sirada dɔ bɛ yen o bɛ an ka farafin fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka fanga sɔrɔ hali o bulon bɛ an fɛ an ka duguni na k'a sɔrɔ maa caman wɛrɛ bulon bɛ ani kɛnɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ place ou avenue u y'o dɔw tɔgɔ la mais maintenant e ɲininka sisan b'ale jɛ n'i bi Bamako dɔn kosɛbɛ ne kɔni tɛ Bamako dɔn kosɛbɛ non i tɛ Bamako dɔn kosɛbɛ Patrice Lumumba i tɛ a tɔgɔ mɛn yan Patrice Lumumba ale de ye Congo RDC Congo Kinshasa olu ka hɔrɔnya ta waati min na olu ka premier ministre fɔlɔ ale de ye baara kɛ mais janfa sirila a ma k'a di tubabuw ma tubabuw y'a minɛ k'a fa en 1961 l'assassinat de Patrice Lumumba mais donc pour k'a dɔn a ka baara ye mun kɛ a ka tilennenya ni farafina ka ko la an ka mɔgɔw an ka ɲɛmɔgɔw ye kɛnɛ bila a tɔgɔ la ko square Patrice Lumumba a bɛ Bamakɔ ye u y'a ale jɔlen ladege k'a kɛ stade kan ka kɛnɛ dɔ ka fleur k'a la k'o kɛ a bila tɔgɔ la i b'o yɔrɔ dɔn square Patrice i t'o yɔrɔ an min b'a dɔn hakili t'a la tan n'i bɛna taa pont kɔrɔfɛ politique jɔyɔrɔ min na i m'o ye wa yanni ka se station sociale ma ka se monument de martyrs ma ka se pont de martyrs n hakili y'a ye sa square Patrice Lumumba fo temps voyage b'a o kennedy de ye square Patrice Lumumba k'a yɔrɔ dilan ka fleur k'a la ale yɛrɛ jɔlen don a b'a bolo kɔrɔtɛlen don a bɛ veste la donc o place u y'o kɛ d'accord kɛlɛn kɔni ne bɛna mun fɔ kɔni b'o dɔn ale bɔ Ghana président fɔlɔ don ale de hɔrɔnya di Ghana ma a tɔgɔ ye Kwame Nkrumah monument Kwame Nkrumah place Kwame Nkrumah kɔni b'o dɔn awɔ m'o dɔn a bɛ min o bɛ ACI kɔnɔ ACI la n'est-ce que a bɛ ACI la sanni ka se a bɛ ACI daminɛ de a bɛ Hamdalayi la sanni ka se chefferlaw ka yɔrɔ ma maison des aînés qui a côté dɔ in fɛ ale bɛ cɛmancɛ la ni ko ne kaburu bɛ yan sɛnɛkɛnin na ne t'a fɔ cheffer la drapeau fɛrɛla bɛ yɔrɔ min na juste drapeau fɛrɛla bɛ yɔrɔ min na ani fini fɛrɛla bɛ yɔrɔ min na ale bɛ siraba la sira mun bɛ bɔ pont
fulana fɛ ka taa fili monument u b'a fɔ o ma sama Modibo Keyita Mamadu Konate dɔrɔn bɔ yan donc o bulonba in a camancɛ yɛrɛ de ale bɛ yen donc ale ni Modibo tun ye teri ye olu de ye farafinna kɛlɛ kɛ k'an bɔ jɔnya jugu tubabu fɛ kɛ indépendance d'an ma olu ni Modibo yɛrɛ ko o bɛna farafinna don ɲɔgɔn na ka kɛ un seul pays mais janfa donn'u la donc hakilina na donc au monument u y'a bila yan bon maintenant olu ni Nelson Mandela oui Nelson Mandela est Afrique du Sud président farafin président fɔlɔ ye ale tun bɛ kelen na parce que à partir de tun bɛ waati min na jɔnya tun b'u fɛ donc farajɛ de ko farafin tɛ foyi ye ale de y'o kɛlɛ kɛ u y'a minɛ k'a don kaso la san 20 ani kɔ a bɛ kaso la a bɔra kaso la ka na présidenya kɛ donc a nana Mali la en 1962 donc o fana k'a dɔn ye u ye bulon don a tɔgɔ la école yɛrɛ b'a tɔgɔ la i b'o yɔrɔ dɔn école Nelson Mandela oui o tɛ hippodrome na voilà n'i bɔra Sugunukura hippodrome na n'i tɛmɛna ka taa jɔ Bangoni tournant na école mun bɛ yen o de terrain Nelson Mandela école Nelson Mandela avenue Nelson Mandela n'i bɔra Sugunukura logo sira fɛ ka taa jigin Bangoni tournant la donc i y'o fana dɔn bon l'avenue Gamel Abdel Nasser o ye Égypte président ye o fana ye Modibo terikɛ de ye hôtel de l'amitié kelen-kelen ni ale de y'o di Modibo ma fu falaki badanya la o de ko hôtel de l'amitié badanya teriya la ale nana yan waati min na an ye indépendance ta k'a sɔrɔ ambassade 3 sɔrɔ fɔlɔ ale nana yan dunanya la Modibo taara jigin palais kɔnɔ a ko Modibo ma mais o kuma i ka duguni dunan jigi so si t'a la ɲuman mun président bɛ il faut que nana ye palais Modibo ko a tɛ yan fɔlɔ an b'o kan ko bon ni segira ne bɛ layidu ta ma n bɛ dunan sigi so jɔ e fɛ yan fu falaki n b'a di ma badɛ o de ye hôtel l'amitié Abdel Gazan n'i taara Badalabugu la rue pavée de Badalabugu o de ye ale la rue Abdel Nasser ale de ye Égypte président ye hôtel l'amitié ale de y'a di Modibo ma fu falaki a ye baara kɛ la rue Martin Luther King i b'o dɔn ayi n t'o dɔn pharmacie deuxième point i t'o dɔn m'o dɔn échanger bi yɔrɔ min na ni donna jukɔrɔ ni sirata quartier Mali Torakɔrɔbugu o bulon banni c'est ça l'avenue Martin Luther King Martin Luther King o ye américain noir de ale mun ya hakɛ a y'a se kɛ farafin ka hakɛ la olu ka dugu la donc ale de pasteur de donc o fana o sira bɛ yan la rue Mohamed V et la rue Mohamed VI n t'o dɔn Mohamed V ye Hassan II fa ye Mohamed VI o ye Hassan II den olu ye Maroko ka masakɛw de i y'a faamu n'i taara suguba la pharmacie jour et nuit n t'a dɔn BDM Dramane Jakite kɛrɛfɛ suguba la n'i donna Dabanani fɛ suguba la ou n'i taara fɛn na Square Pasolum b'a la banque BDM a ɲɛsinnen de so ma l'ancien BCEAO o seleke n'i donna o la dɔrɔn n'i taara a kunni na bulon mun bɛ o de yanni suguba kɔnɔ o de ye l'avenue Mohamed V maintenant l'avenue Mohamed VI ko kɔni i b'o dɔn e t'o dɔn sisan n t'o dɔn n'i bɛna taa Jikɔrɔni n'i tɛmɛna n'i jiginna échangeur kan polisi bɛ jɔ yɔrɔ min na rond point na a bɛ daminɛ yɔrɔ ka taa n'a ye fo Sɛbɛnnikɔrɔ n'i bɛna taa Selekini ka taa IBK fɛ fo o de ye l'avenue Mohamed VI ye maintenant an b'a datugu ni mun ye l'avenue Abdel Aziz Bouteflika o ye Algérie président kɔrɔ mun tɛ ɲɛnama mɛn o de ka a tɔgɔ de don o fana bɛ min ne bɛ tɛmɛ nin fɛ mɛ ne ka jate tɛ nin na l'avenue Abdel Aziz Bouteflika k'a da l'échangeur ka pont kɔrɔ ka tɛmɛ Nsibida la ka tɛmɛ ka taa n'a ye pont filanan fɛ ka taa palais de congrès fɛ o sira kɔrɔ nin o de ye l'avenue Abdel Aziz Bouteflika Nsibida ka tɛmɛ ni n'i tɛmɛna ayi pont hôtel Kempinski-Da la ka o bulon ta ka tɛmɛ gendarmerie BT la ka tɛmɛ BCEAO la ka tɛmɛ voilà ka tɛmɛ ka taa fo pont filanan bɛ na yɛlɛ yɔrɔ min na o bulon de ye l'avenue Abdel Aziz Bouteflika voilà donc i y'a ye wa maintenant l'avenue CEDEAO i b'o dɔn avenue CEDEAO tɔgɔ dɔ fana dar'o la yan il y a l'avenue CEDEAO et l'avenue OIA kɔni b'o dɔn an b'o continuer i tɛ l'avenue OIA dɔn n ye OIA ye mɛ n hakili t'a yɔrɔ la e tɛ Tour d'Afrique dɔn voilà ma f'i ye n ko n y'a mɛn ka n'i jiginna Badalabugu pont kan ka taa fo Tour d'Afrique la o bulonba de l'avenue de l'OIA a n'a tɛ tout maintenant ni i jiginna pont filanan kan ka ɲɛsin fo i ka taa aéroport la i bɛna Donba la
o CEDEAO ye o de labɛnni la CEDEAO ayiwa siɲɛ wɛrɛ ni ɲini kana fɔ i tɛ hakili t'a la dɛ n y'a mɛn i y'a mɛn n y'a mɛn donc i ye caman faamu sisan bon n ma se k'i yala de Bamakɔ bi i k'a faamu mɔgɔ caman ye faamuli sɔrɔ ne hakili la ayiwa n b'a fɔ i ɲare